العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب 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 العفو فاعف عنا. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Oh Allah subhanahu wa ta'ala, innaka afuwun. Allah, vous êtes le pardonneur, tuhibbul afwa. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah, vous aimez le pardon, fa'fu anna, Allah pardonne-nous. Chers parents, chers frères et sœurs en Allah subhanahu wa ta'ala, est-ce possible de se voir ou se retrouver au paradis sans faire des œuvres salutaires? Est-ce que moi je peux avoir le paradis? Est-ce que vous pouvez avoir le paradis si vous n'avez pas de hasanat? Ça c'est clair et net. Est-ce que neni aubese arjina sorola kasoro ama barawa? Est-ce que ma bese dola arjina kono kasoro ma bara? Mais alhamdulillah rabbil alamin, Allah ta'ala imman sadiye avec exception que ko kelingile nambela. Certes, sans tes œuvres salutaires, il te de l'argent kono sikaire tola. Raison pour laquelle, Inch'Allah, le prophète sallallahu alayhi wa sallam, il va causer un peu avec nous ce soir-là, Inch'Allah. Il va nous raconter une histoire qui est tellement intéressante. Anye kira la men sallallahu alayhi wa sallam, avec une histoire de kofo, anye histoire de maula.
Kira sallallahu alayhi wa sallam a ka manton di Ala ye. Raison pour laquelle souvent, quand le prophète sallallahu alayhi wa sallam parle, Baby Niroyala, quand il parle des enfants d'Israël, qui sont les Juifs, avec qui ça Allah Kale Kabola, mais une question qui reste posée, est-ce que sans les œuvres salutaires, peut-on avoir le paradis? Est-ce que moi je peux me nebesenir la ardino kuna ni mabarawa? Si ka fo cité ala ardina besoro ni jija ni sebe ni bara ni bato de si katola. Mais mado temena maula a tele kele ma ala bato a tele kele mi tembiri dugula ala taala a tele kele ma sundo a tele kele ma jakabo imiria be bara mana amani bara foika kanyana mayala. Donc alhamdulillah rabbil alamin, est-ce que ninche aye arjina soro wala mama arjina soro ala karabena ambaro sallallahu alayhi wa sallama ni kisala anya lame ayintani ni kisay hadisa ni la kalila kabo sahaba belebele do yoro sahaba minabe fama ko Abu Sa'id al-Khudri ala karaka sahaba belebele do radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam ko ala kara dhakara rajulan min bani Israil ko ala kara ye ceddo kibaroya ko fo anye kabo bani Israila kawla. Donc les disciples sont mieux placés pour nous causer parce qu'ils étaient avec le prophète. Ala kara tumenu kuma fola wati mina sahaba minu signin tume akoro le beka ngala kali an taye munye doron anye mimme sahaba ula mole la kali ni hadisa fana alhamdulillah hadisa ni me Bukhari kono fi sahih Bukhari hadisa ni fana before hadisa minu mako sahihu galonte hadisa minu sebedo tunyalo ko ala kara ye ambaro kabo bani Israila kawla chedo ka kibaro yala ninche a'tahu Allahu mala ala ka recherche badama ala ka nafulu badama wa walada ala ka deun fana dama. Il était riche, il avait aussi beaucoup d'enfants. Donc ninche atele kelema ala ta'ala bato nin tele kele yerema iyerema gore ala ta'ala la falamma hadaratuhu alwafa sayanna min kalama sayasunya min kalama qala li banihi akadum be wole kana akwa dewma ayu abin kuntu lakum ne kala fasud mani awbolo adewun ko baba ele ma fusike awu yofo kaira awu me kuma kam fo eka wallahi ima bara fo eke awu yofo ma. C'est comme il m'a donné l'anima ka saya la finka. Il pose la question à ses enfants. Comment vous me trouvez? Ntunye fasud mani awkuna deun ko itunye mo nyuma de ye ijola awu jigi koro ye ko nyuma damane ke awu ye deun ye tanole ke akwa deuma ko kelemei nye ko beke awu ye fo ko kelembe oye munye ole ye alaka sumi me ko arjine ma bara fuike bara mi meke sababu ye kanedo arjine kono. Les enfants sont là, ils écoutent et papa maintenant il se prononce maintenant, il dit à ses enfants, bien vrai que je vous ai donné tout, je vous ai donné tout, mais ne ma bara de kenganya maya la bara mi mato nebe arjine soro, je ne me rappelle même pas. Et qu'est-ce qu'il décide maintenant? Qu'est-ce qu'il dit maintenant à ses enfants? Ko adeuma. Meme ni aufe. Nine konin sala, nine kela safenye. Ne babdo ni ne tala alau talama. Ne tena dola arjina kono. Nine signa kata alau talama, alabe na ne jankata de. Donc ndo memi fo awye. Awye jija nine konin sala. Nsu aw yen suta ka jeni ka tasuma blanna kan jeni pe nimbana jenna aw bolo mugule boto aw kakan ka mugu ke nyami abo fola dewni aw yen muguta aw ye dobla banku poussière fe aw yere ye dota aw ye tana ye kabla fonyo fe fonyo be chila lomina fonyo babe bola lomi aw yen muguta kabla fonyo wala yoro différent la muna na kelate ne ba don ka fo ni ne koni sala ne ma tele kelem bato ke alaye aw do ko ne ka barama dama ne ke awye
Et l'histoire de ce monsieur-là nous rappelle de beaucoup de choses. Aujourd'hui, nous sommes prêts pour les enfants. Quand ton enfant te demande quelque chose, alhamdoulilah, ton enfant, il est à l'aise, il a tout ce que, alhamdoulilah, un enfant réclame. Ton enfant, il a son ordinateur, il a sa chambre, il a tout ce qu'il veut. L'enfant, maintenant, nous nous sommes occupés de nos enfants, mais qu'est-ce que nous avons aussi fait quand il y a des kiamado? Et le monsieur là, akabarama minkode, adjola donkoro, adjola donka dépenser ni fembe koro, mais allez yara ko kama bara fosike akanyana mayala, bara mimato nale be aridina soro. Donc nale koni sala, adon ya jeni, kakla ka mugubo, fonyo babe chilo mina kabanka mugubla fonyo fe. Slamo adamadem beki yerolo, beki yerolo. Neme me kumana ne kan yerolo, eki yerolo, beki yerolo. Abe fo wati do la ko kiyama be na kalaya nunu ye baro kan woni no te ka bara mi ka kiyama lo e ba do I compte botu ka bara le ba. Et la preuve en est que le monsieur il est en train de dire à ses enfants ko ka jeni ka bugu bo ka bla fonyo la. Donc fonyo logma fonyo babe chilomi ko ka bla fonyo la wodo. Aye min fo adon ye fa kuma kan la bato fa samin kala don ye fa chuta ka jeni. Ninte kabako ye bi ni mekela bi ame wati mina bi ame nanzara munu ka jamana na olu chama me bi no sala o sube jeni ne ka mugu bo kala bla butella ka di dew mo bena si ka sokono subhanallah jahannama jenni mi makono na kaburu yere jenni jangata bi makono na ne yere kona ka fo ko ki shu jeni wallahi ko ka shu jeni ka kala fana ka ale mugu bo ka ke fendola ko di adew ma dew yo ta ko bla ka sokono o yeto ale la jela son ka to ka mugu ni ta ka laje islam ya ka disa comme olu yere daninte kunini na sayako on te ba luma kada kan olu yere malala ni alabena adamadon la kunu ko manyininga donc dew ye fa jeni ka kla ka mugu ta ka bla fonyo fe fambe fe fonyo babe ci domi masa alaw taala masa ba masa seti kono na filite masami te kono na fili aw ye alaw taala laje ka ala ka funisiriya laje nin chebe ni kuma fola dew nyene anyene ka foko alaw taala ta yila wala ma ala yere taala mena ana dew be temena kuma minula koni yere fosite do la ala ma ala kenime ka seriya ala yere fana ka meleka o kenime ka nin che seriya men nin che nyina ni meni beko ni dusukun datugula ala kula ni chena yakobe ayi ba min ke ka ala bato me akoni sona ka fo ni kiyama ko kuni kala tuyaye jahannama kuni ya le labanyoro ye ni kiyama ko kala tuyaye ale mason ka fo ala ye ka ke ala ye ale koni ma don ka fo ale ni yorote arjinela c'est clair et net ma do be dugolo koka olu yere ba do na tola sayama olu ni yoro fo ite arjinela e maka kafuru ye ni fo kira mo sallallahu alaihi wasallam ye wulili saya ko ya fo anyi aw malala ni kiyama ko kunin ka ke tuyaye ka fo ko ika alabena an la kunu an sanin ko an dani mara an perdu ta an kuni mena perdu le sika fo eto la parce que lumine an lanin tala na yera fana lon ko kala tuyaye an kuni dani mala ka fo ko an ke to perdu la mais an islamo ka don ka fo kiyama ko sika tala aw ma dona saya be kela an senka sunit le ma munu be sala oluti ko singila kana mogo ka finyene mogo ma finyene karamo ya finyene karamo ma finyene neni edani mala ko kununi mena ke saya ko sikatala ele lani mala ka fo ko an kunuto an saya ko ne lani mala ka fo al nasro an kan liman nyamma bubun yoroni ko ni an lani mola de munan lani mala parce que saya min kela an senka an ga ma munu talas kiyama nyana kaburu nyana mala olu simi kosigi olu ni anw ye ɲanamaya kɛ kabini olu ni bɔlɔw la olu bɔla an cɛma o tala tuya so donc anw lani ma la k'a fɔ ko anw bɛna kɔntɛ bɔ ala bolo anw bɛna lakunu saya kɔ ala bɛna an ma ɲininka a b'an kɔntɛ bɔ an ka kɛwale kelen kelenna bɛɛ la ka fɔ nin na nin cɛ ye kumakan min to a denw bolo ko denw y'a su jeni ka tila ka a mugu ta k'a kɛ fɔɲɔ fɛ fɔɲɔba bɛ ci don min ka mugu bila ye silamɛw alaw taala ɲame ko bɛɛ la nin cɛ denw ye fa ka ɲamariya kan labato fa sala o ye fa su jeni o tilala fana ka mugu ta k'a bila fɔɲɔba fɛ fan bɛɛ fɛ alaw taala mansaba mansa min ka ko bɛ ko fila dɔrɔn ni ɲɔgɔn cɛ kun fayakun
ni Allah Ta'ala ko ku janna ye nufo o be ke kasoro Allah ka nyamariya o kala Allah ye nyamariya di fonyo ma fonyo ji mugu min kala awla aw be ye mugu labo subhanallah melekaw be Allah Ta'ala kuma kan labato Allah yera ko Qur'ana kono ko fente fe min tale Allah Ta'ala to senya mais on ta famunale on ta donale jibe Allah Ta'ala tano fonyo be Allah Ta'ala to senya bikon be Allah Ta'ala to senya ala kadam fembe ali soso ni limogo virinu papillon na nyono ni bebe Allah Ta'ala to senya mais Allah Ta'ala yera ko di mamunu hakili janme ko nunu ta famuna subhanallah an fawni ambaw ceyeni kuma kantoyi adenye Allah Ta'ala nyamariya di fonyoma nunu bela kafuni ka mugu labo fonyo mugu qualité quantité mugu min kelile la fonyo ni tala boyabla mugu ni tala yoro Allah Ta'ala nyamariya di ni fenkelengeli nambe mabeka mugu labo masa Allah Ta'ala klala fana kanin cella sigi ayerema ka fari la sigi ama ka fari banku la sigi ama ka kla fana ka lakunu subhanallah ka kla fana alakunu min kala ka a hakili laji aka decision na kuma kana a joni me Allah Ta'ala nyakoro kira de be kan ngani kisa lakali Allah Ta'ala ya manyiniga yenin ke ka be muma ima bato kene Allah Ta'ala yi ban yi kodo e ka kla fana ka fi dew nyene kuni sala ku dew yi sujeni ka kla ka imuguta ka ke fonyo fe fambe fe yenin ke mun kama nin cele joni me Allah Ta'ala nyakoro ni kasoro aye minni dew fe dew ya be ke subhanallah am fawni ambaw kera ko hadisa la sallallahu fa iza huwa rajulun qa'imun marratan ukhra bi qudratihi subhanahu wa ta'ala ala ya manyininga fa qala ar-rajulu nin chaye Allah Ta'ala jabi kuma kan mana aslana minya kuni kiyama ko kuni ka ketuye nale kuni selan nana Allah Ta'ala kama sikata la lebedo jahannama kono ala ya manyininga munya to yeni fi dewnyen muyi blani barakalila nin ko Allah Ta'ala ma makhafatan minka ala manin ke fosi koso manin kuma fondo nyana fosi koso nyenin ke slanya le koso ile Allah Ta'ala ala nslani nyele nslana madon ka fo ne koni ka kiti ni ne koni nana ile Allah Ta'ala barakiyama ya sikata la ne be jankatali ala de ya to nya fondo ye ngoni salaka ndeni ka kala ka muguta ka mugu po ka bla jila ka bla fonyo fe ala nya ke ka be odema imaslanya slanya le yam mlala subhanallah aw ye Allah Ta'ala ka fon seriya fle e adama de mese slana fo ka nyamariya di idewma ka kla ka fo ki dew yi shujeni ka kla ka fo ko yi imuguta ka bla fonyo fe parce que abado ala ko etu hade malele ko nimbana ay slanya min tani ay slanya min keni wallahi aw ye Allah Ta'ala ka hinani Allah Ta'ala ka surprise mafle kera ko sallallahu alaihi wasallam nin chaye nin ke ka be baramuma Allah Ta'ala ya falama ka be muma Allah ya falama il a été pardonné par Dieu. Pourquoi? Parce que il avait la crainte de Dieu. Il a fait ça pour une seule cause. Il ne voulait pas croiser Allah subhanahu wa ta'ala parce qu'il sait très bien, il savait très bien. Ni tu as connu quelqu'un aller ka conseiller la kana. Il se voyait déjà parmi les perdants. Donc, slanya miya blani barala ala ka hina kabu ala ka foniseriya kabu ni bekela ala maslanya de koso ninche bato makabolo ama Allah Ta'ala bato na folo dilama deun dilama ayara kwa deuma ne ye fasud mai au kan deun ko kum fa an fa eye ma nyuma de ma fosike au na fo here me fa kwa deuma nyina na here mi ko de arjina nyasigi Allah Ta'ala ya falama muna parce que ninche ni ke ala nyasranya de koso ni kisa tella kalila ka fo ke elefana mi banko ala bena yinela le kelintede ni kisa be fo anye ka be muma kera be ni lakali ka be muma ala nya saranya ye fembaye ni che sawati le aka don ka fo tunya na ale kunite na tole do anya don ka fo ko ala ye hereke awi anya yere soro salama yala o ala tanu baye
ka tila fana ka baraji kalo belebele nin di ama min ye sunkalo ye o yɛrɛ fana nɛɛma ka bon ka tila fana su dɔ b'o kɔnɔna na k'o su di anw ma ko n'i sela ka a su sɔrɔ bato la a su kelen pe ka fisa ni karo waga kelen ye karo waga kelen min bɛ bɛn san 80 ni san 3 ni karo dama dama ma ala y'o di anw ma hɛrɛ jumɛn bɛ tɛmɛ nin kan kira yɛrɛ banna k'a fɔ an ye hadisa la ko ni sunkalo banna dayɛlɛ la hɛrɛ kalo banna daminana welelikɛla bɛ weleli kɛ ya bagiyal khayri aqbil e min bɛ fɛ ka don arijinɛ kɔnɔ e min natani bɛ kayira la e min bɛ fɛ ka baara ɲuman kɛ welelikɛla k'i wele ko aqbil na joona wa ya bagiya shar aqsir ele min ɲɔgɔn kojugukɛla tɛ yen a tɛ fɔ k'i ye kojugu kɛ dɛ mɛ kojugu labila a bolo ka dɔ bɔ a la kalo belebele nin kana taa k'i to yen donc an faw ni an baw masa alaw taala ka fonisereya ka bon a ka hinɛ ka bon an fana bɛ kalo min na ne ni aw y'a dɔn k'a fɔ jija min kɛtɔ silamɛw bolo jija min kɛtɔ silamɛw bolo a jija tɛna to la ye bansa ni alaw taala sɔnna masa min hinɛna maa dɔw la o tigi ka kafiriya kɔ ka hinɛ la ka da k'a tigi silanna anw minnu ye silamɛ ye ni an silannen bɛ alaw taala ɲɛ ni an kɛlen bɛ ka an seko kɛ nafolo ka sɔnni na bato yɛrɛ kɛli la baara ɲumanw kɛli la hali n'a sɔrɔ julumiw bɛ an kan k'an yɛrɛ kɛlɛ sanga ni waati bɛɛ ka se an yɛrɛ seniɲana ka bɔ julumu baaraw la ka baara ɲuman kɛli la caya k'an yɛrɛ gbɛrɛ alaw taala la ni kɛwale ɲumanw ye ni alaw taala sɔnna ni yɔrɔ min ditɔ anw ma o ni yɔrɔ ka bon maa minnu tɛ alaw taala bato la hɛrɛ yɛrɛ kɛli m'olu ye anw ka hɛrɛ min ni ala y'a ɲɛsigi ka an makɔnɔ ne ni aw ka hɛrɛ kɛtɔ de donc hɛrɛ ba don hɛrɛ min fanga ka bon an bɛ alaw taala dali ka ala yafa an bɛɛ ma ala mun kɛla ka an ka baaraw di alaw taala ye maa minnu ka sunkaro baraji sundoli bɛ kɛ u ma lasuruna doli ye k'an k'olu cɛ ma ala mun kɛla maa minnu ka sun kɛtɔ ma ji min lɔgɔ fu ani kɔnkɔ fu ye ka an ka sun tanga ka bɔ ma alaw taala bolo ala mun kɛla a tɔ man jan a bɛ ɲini ka ban baraji kalo bɛ ɲini k'a kɔ don waatini min tola a la sunkaro tile 10 laban a kana k'i kɔnɔ k'a fɔ ko layilatul kadiri su ko e k'a dɔn ko e ye tile 27 de kɛrɛkɛrɛ k'a fɔ k'o dɔrɔn ni o b'i kunna dɛ layilatul kadiri su tɔgɔmaserew fɔ la a bɛ se ɲinina sunkaro tile 10 laban na tele 13 tele 23 tele 25 tele 27 sika t'a la a bɛ se ɲinina olu la mɛ k'a fɔ le bi de ye layilatul kadiri su ye bi le ye kurubisi su ye komi an bɛ kɛnɛ k'a fɔ ɲami ka dɛngɛnɛya yɛrɛ tigɛ a la an y'a dɔn k'a fɔ ko tuɲa na an tɛ se bɛnna sababa ma hali n'a sɔrɔ tɔgɔmaserew fɔla an ye n'an kɔni ka an jija bato la tile 10 laban ni a tɔ man ca an kana relâché dɛ parce que ni tile 27 banna dɔw fana ka ko baara ɲumanw banna silamɛw nin tɛ sunkalo don cogo ye k'a daminɛ ni sɛbɛ ye k'a laban ni sɛbɛ ye tile 10 laban nin fana a tɔ man ca kɔ i jija an y'a kun don ɲɔgɔn fɛ komi an y'a ni courage ta ɲɔgɔn fɛ cogo min lamɛnni na wajibili la sarakabɔ la baara ɲumankɛ la suntigɛw la ni ɲɔgɔn cɛ kumakan ɲumanw la ni ɲɔgɔn cɛ ladilikan ɲumanw la an y'an jija ka se to la nin bonda kɔnɔ ala ma a kun don ko ɲuman dila an bɛɛ la kafoni ma an ye misiki lamɛn ninnu dabila an y'an jija ni sunkalo banna an kana segin olu ma an ye kunnakolonto minnu to yen ka sutaraw ta ni sunkalo banna an ye continuer ni nin baara ye an ye initiative ɲuman minnu ta k'a labori an yɛrɛ kun kan ka an yɛrɛ gbɛrɛ alaw taala la n'an kɛwale ni an jogo ɲumanw ye an y'a dɔn k'a fɔ ko nin baara de ka di alaw taala ye an kana nin baara labila il faut pas relâcher il faut continuer toujours comme ça ni alaw taala sɔnna layiru min tala alaw taala bolo k'a fɔ ko sundolaw ka sun baraji bɛ kɛ ɲɛsigi ye k'o makɔnɔ ale ala yɛrɛ le kɛtɔ baraji nin garde la baraji nin de ditu ma kɔnɔnafili lo sun kɛtɔ a dama kasila alaw taala ye ala hinɛ nin muso la ka da kan a y'a yɛrɛ bali a diyanɛkow la ne le kosɔn ala hinɛ nin cɛ la ka da kan a y'a yɛrɛ bali a diyanɛkow la ne le kosɔn donc an bɛ alaw taala dali k'an ka sun kɛ an ma lasurunadoli ɲuman ye ala m'o kɛ la minnu ma se sun dɔ la ka bɛn bana ma an bɛ alaw taala dali baraji min ditɔ sun dɔlaw ma k'a baraji di silama bɛɛ ma alaw taala bolo ala m'o kɛ la an bɛ alaw taala dali ɲinanta nɔgɔya la san wɛrɛ ka an kɛ olu jɔnw cɛ ma alaw taala bolo ala m'o kɛ la ɲinanta nɔgɔya la maaw jɔrɔ la an bɛna nin ko kɛ di confinement bɛ yen est ce que ɲinan sunkalo tɛna gɛlɛya wa mais alhamdulillah
misiriw datugula mais sokɔnɔlaw ma datugu dɛ ni e kɔni banna k'i ka bato kɛ so kɔnɔ a dɔn k'a fɔ ko silamɛya le man di e ye misiriw datugula mais Alahu Taala ka yɔrɔ bɛɛ ye misiri de ye i ka so kɔnɔla i ma bali seli la i ka so kɔnɔla ma donc i ka kan ka seli ka so kɔnɔ n'i ka denbaya ye ni misiriw datugula mais an ma bali seli la an ka chambre kɔnɔ an bɛ se seli la an ka chambre kɔnɔ donc alhamdulilahi rabbil alamin Ala ka adamaden bɛɛ dɔn ka tɛmɛ i yɛrɛ kan n'a sɔrɔ e tun ye selila ɲumanw de ye sunkalo tɛmɛnin na nafila seli tun bɛ donni na ɲina fana Ala b'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ fɛ k'a kɛ i ma s'a kɛla se ka foyi t'a la o baraji fana bɛ d'i ma ka d'a kan n'i ye ko ɲuman daminɛ ni ko dɔ nana i bali ko ɲuman kɛli ma daliluya jɔnjɔn bɛ min na Alahu Taala bɛ baraji kelenw de continuer k'a d'i ma donc an y'an dusu suma an ka baraji b'a nɔ la Alahu Taala bolo an bɛ Alahu Taala dali k'an ka baraji dafani kɛ ɲɛsigi ye k'an makɔnɔ Ala m'o kɛla an bɛ Alahu Taala dali maa minnu ye duwawu ɲini an fɛ minnu ta ye baarako ye an ye duwawu kɛ an ba dɔ ye a kɔnɔna filinin bɛ bi kosɛbɛ ka bɛn a ka baarako ma a bɛ fɛ ka baara de to yen Alahu Taala ko baara min man ɲi ka fara ɲɔgɔn kan ka duwawu k'a ye Ala ma baara seniman dila ma a bɛ Ala bato baara min kɔnɔ baara min bɛ k'a ma daliluya ɲuman ye kiyama don Ala m'o kɛla silamaden n'a bɛ tunkan fan fan a kɛla farafinna ye wa ni ninnu bɛ baara de la baara min haramuyalen don dɔlɔ baara don dɔlɔ servili le mɛsi do le mɛsi feere le baara ni silamɛya y'a haramuya an bɛ Alahu Taala dali ka silamɛw seniya ka bɔ nin baaraw bɛɛ la Ala m'o kɛla ka baara di silamɛw ma baara min ye halala baara ye dayirimɛ bɛ sɔrɔ halala min na halala min kɛtɔ kɛla siniɲɛsigi ɲuman ye k'an makɔnɔ ka d'a kan adamaden kɛra ko sɔlɔ salam k'i bɛ ma ɲininka ka nafolo sɔrɔ cogo bɛɛ la hadisa nin bɛ maa ma silan adamaden bɛ ma ɲininka ɲininkali belebele naani na ɲininkali belebele naani nin dɔ fila ye mun ye i ka nafolo min sɔrɔli bolo ko Ala b'i ma ɲininka a dasi kelen bɛɛ la hɛ silamɛw su kɛtɔ lakola dɔw ma kiyama lon dɛ bi man bila Europe bi man bila Ameriki bi man bila farafinna bi yɛrɛ man bila Afriki fan dɔw la n ye damanda la n ye feere la n ye commerce la bɛɛ n'i ka baara mais Alahu Taala bɛna ma ɲininkali kɛ i ka nafolo sɔrɔ i ka ɲɛnamaya la a bɛ ma ɲininka bɛɛ la ni nafolo fana i b'a bɛɛ détail di o y'a ta kungoya ye i yɛrɛ fana ka nafolo don da minnu fana na i bɛ ma ɲininka o fana bɛɛ la o fana y'a ta kungoya ye a sɔrɔ cogo bɛ ma ɲininka a la i y'a don da min fana bɛ ma ɲininka a la anw kɔni m'a dɔn maa minnu y'o ka nafolo sɔrɔ halala sira kan ka tila fana k'a don halala sira kan kiyama lon alhamdulillah olu ye baara ɲuman kɛ k'o yɛrɛ ɲɛsigi minnu b'o ka nafolo ɲini woloma nafolo bɛ sɔrɔ yɔrɔ minnu la i lɔn ye a ma filɛ tun y'a lɔn n bɛ tubabula n bɛ baara la nin baara fana ka di n ye n bɛ dayirimɛ sɔrɔ la mais a dɔn k'a fɔ ko nin kɔfɛ ko saya de bɛ baara domaine kelen-kelenna bɛɛ la ele yɛrɛ sigi k'i yɛrɛ lajɛ domaine min ni an b'a fɔ an baden silamɛw ye an badenw b'a baara la fan bɛɛ fɛ n m'a fɔ n k'a bɛɛ dɛ n yɛrɛ fana m'a fɔ fana n k'a bɛɛ ka baara le b'o ye dɛ maa minnu bɛ mobili bori kɛ la min ye livraison baara ye silamaden minnu bɛ livraison na Ameriki silamaden minnu bɛ livraison na Europe silamaden minnu bɛ livraison na Afriki an y'an janto nin baara la dɛ nin baara ye baara ɲumanba ye baara senimanba don mais nin baara fɛn bɛ fɛn na n'i y'olu ta k'i to nin baara la baara bɛ haramuya i ma dɛ k'i to nin baara la e bɛ dɔlɔ transporter k'i to nin baara la e bɛ haramu fɛnw transporter silamɛya ko k'o baara sugu tɛ bɛn dɛ hali ni baara yɛrɛ ka ɲi mais haramu minnu bɛ don a la a fɔ ye k'o kana fɛn bila i kun i ka diina y'i bali fɛn minnu tali ma i ka diina ko e ye dɔlɔ transporter ko o man ɲi i y'i jija ka tiɲɛ fɔ dɛ silamadenw an ka ɲɔgɔn lɔn tubabula yan maa min bɛ courage ta ka sigi ka a yɛrɛ lajɛ k'a yɛrɛ kun kɔntɛ bɔ ja ne kɛlen bɛ ka baara kɛ ten tout ce que je possède, que ça soit 20 ans en Europe, que ça soit 30 ans aux États-Unis, que ça soit 40 ans en Australie, je suis en Belgique, je suis en Angleterre, je suis en Suisse, je suis en Espagne, je suis en Italie. Et à la benne, Espagne lajɛ, Italie lajɛ, France lajɛ, silama minnu bɛ baara la. Silamaden minnu n'a ka baara ka sini 100%. E bɛ tunkan bɛɛ ta k'a lajɔ k'a fɔ baara nin yɛrɛ ka sini halala don. N bɛ dayirimɛ sɔrɔ la min na halala don. N'i ye silamaden 100 labɔ k'o lajɔ, maa min ka baara ka sini 100%, nin 100 cɛman, ni si je ne m'abuse pas, peut-être maa 5 ou bien maa 10.
Beka bara do la. Ni min yɛrɛ ka baara la n'ale tɛna ka na lesɔgɔ servi patient ye. Ok. Surtout maison de repos baaraw maa minnu bɛ mɔgɔkɔrɔba baaraw la. Olu yɛrɛ ka domaine haramu caman ma kɔnɔ. Et silamadentɔ dɔlɔ haramuya la. I ka baara ma haramuya dɛ. Mais ele ka tɔ dulɔ minnu tala k'a di tubabu mɔgɔkɔrɔbaw ma. Silamɛya k'i ma ko baaraw haramuya la. Ele ka tɔ lesɔgɔ min tala k'a di ka patient ma. Silamɛya k'i ma k'o ye haramu de ye. I ka diina le ko tɛ dɛ. Jane yɛrɛ kuma kan tɛ. Souvent quand on dit ce genre de propos, il y a des gens qui sont frustrés. Il y a des gens qui sont découragés. Mais c'est une réalité. N'a ma ni tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna yan. N'an ye ɲɔgɔn mara sa. N'an tola ɲɔgɔn caressé la ni kumakan dumanw ye. Kiyama de kiti ka gɛlɛn ni ko bɛɛ ye. Il faut faire un choix. Ça passe ou ça casse. Mais i kini yɛrɛ to baara la. Kiyama lon kɔseginité kana dugukolo kɔ kan kɔ. C'est très important. Il n'y a plus marche arrière. C'est vrai, nous nous sommes entêtés, on faisait semblant qu'à quelque moment tout le temps maintenant. Maintenant, on connaît bana sala, possibilité, c'est une réalité. Donc, déjà, chacun maintenant, ben journée yere la. Ala yere ko yawma tubila sarair. Sekere be bokene ma domi e ka baraw haramu munutu mala ala so munutu mala ala ba be bokurana aya le ka be bla fere la. E nyakoro. Ala utala ka kurana aya do be. Nini aya be se kalana silama bolo susu kasoro kala anafa ka boda Allah ta'ala ko faman ya'mal misqala dharratin khayran yara wa man ya'mal misqala dharratin sharran yara kuni mogo min bara la ikabara min keli bolo bara nyuma do akana na doya made ikabara nyuma ye doya katme fonin kiseka ala ko kiyamalon ka bi kabara nyuma akana na doya made yake dogola yake dibila mama bo kalama bara mino yake gundola ala ko bara na ka dogoya ni bara nyuma la ba yirela mais ala taala ko ni bara min kala bara kala bolo ni bara jugulu haramu bara ro ala so bara lo al na dogoya li nyene ye saint le sorala ye tamane sorala ye dasi kele ne sorala ala taala ko kiyamalo bara o fanana ka juguya anaka dogoya ala ko ka ba bebo ka yirela sika ko nintala ala tini nyala bana foyi kuna a bele laboto ala yɛrɛ ko ale tɛ maa tɔɲɔna ale tɛ danfɛn tɔɲɔna danfɛn ka min kɛ o le bɔtɔ ka yira i la donc c'est une réalité nous sommes aux États-Unis nous sommes en Europe nous sommes un peu partout dans le monde entier mais n'oublions pas que nous sommes dans ce bas monde là pour un seul but, c'est d'adorer Dieu. Après cette vie éphémère là on va rendre compte. Quelqu'un peut t'encourager, ah, c'est pas un problème, si tu ne fais pas ça, tu vas faire quel boulot? On s'encourage, on s'encourage, on s'encourage. Nous nous proposons d'obéir. Na fa fo itala. Ibe ni fodo nyina ah che ele le karamo no bula mena to bula na war nyine kama. Au menyi na wati do la ka fo ko to bula ala tadi. Quand on nous pose la question chez nous en Europe ou les États-Unis, ala tate jamana no muye. C'est-à-dire ala tay jamana mi do le farafine. Donc tout est permis ici. Donc, réflexion au loup kamiria yode quoi. On peut faire tout ici. Mais en Afrique, peut-être à ça falango Allah ta'ala beli. Allah doko Qur'an ko inna nahnu narithul ard. Inna nahnu narithul ard. Allah ko dugukolo mini aw kanime kayeni. Kontina lolu nimbe abbe sabatin me dugukolo minga. Allah ko dugukolo ya tadi. Aw kenime ka fɛn fɛn ɲini dugukolo min kɔ kan a bɛ sa ka nin bɛɛ to yen nin bɛɛ bɛ ban ala le bolo ala kelen de bɛ dugukolo cɛ ta ala dan dugukolo ka yɛrɛyɛrɛli la fɛn fɛn bɛ dugukolo kɔrɔ sanuw ni bɔgisidiw ni luluw ni marijana minnu bɛ ji kɔrɔ ala b'a bɛɛ bɔ k'a bila gbɛ kan donc ni baara ma seniya a bɛ gɛlɛya dɛ min yɛrɛ kabako ka bon n'a bɛɛ ye nin baara le b'a to la anw m'an ka bonw sarala la anw m'an ka denbayaw labalola la est-ce que on me sait une conséquence kɔrɔ kiyamalo i yɛrɛ ta i ma se o kɔrɔ fɔlɔ ka tila fana ka ale wari kelen ta o le bɛ la ta an faw ma o le bɛ la ta an baw ma an bɛ hiji o le la an bɛ saraka bɔ o le la silamɛw ha kiyama nin bɛna gba ka taa ye k'a fɔ ko london natɔ a tele kelen min bɛ anw ka duniya san 200 le ma question ma daminɛ fɔlɔ ɲininkali ma daminɛ fɔlɔ duniya san 200 an lɔni bɛ an sen kan wasiji bɛ kan ka bɔ cogo min wasiji bɛ kan ka bɔ cogo
n'an kɔni sela ka nin lajɛ bɛɛ y'i sigi k'i yɛrɛ kun kɔn tɛ bɔ sunkaro ka gɛlɛn dɛ ko kiyama don e ka baara dɔw bɛ kɛ sababu ye k'i ka sunkaro labɛn subhanallah e ka baara dɔw bɛ kɛ sababu ye k'i ka hiji manɔgɔ e ka baara dɔw bɛ kɛ sababu ye k'i ka seliw labɛn ka d'a kan fɛn minnu sɔrɔla i bolo i tun bɛ min labori i nɛn kan i ka duntaw ninnu ma seniya an tɛ nin kisa fɔ waati si fo an bɛ bori ka don Saadi bin Abi Waqasi ka kisa la kɛra ka sahaba belebele don a ka sahabaw cɛma funankɛni min donna diina la n'a bamuso ko n'a ma silamɛya to yen k'a tɛ dumuni kɛ a tɛ ji min n'a tola o ɲama n'a sala bɛɛ b'a fɔ kamele ma ko i k'i bamuso faga a ko a bamuso ma k'a tɛ diina ye k'a to yen n'i ye Saadi bin Abi Waqasi ka kisa lajɛ ale de ko ala kɛra ye duwawu k'a ye londo sɔrɔ sallam ko ala kɛra duwawu kɛ n ye n fana ye kɛ maaw cɛma maa minnu ka duwawu bɛ jaabi ala kɛra ko Saad n'i ye fɛ i ka duwawu ye jaabi ka alaw taala wele ka duwawu ye jaabi dumuni min kɛ t'i bolo y'i dunta seniya y'i ka dumuni seniya ye dumuni kɛ halala la Saadi ko kabini ala kɛra ye nin fɔ n ye sallallahu alaihi wasallam ne ma sɔn ninnu yɛrɛ tun tɛ namaramɔgɔ ye ne ma sɔn fɛn ye na lan nɛn kan fɛn min ma sɔrɔ halala la n fana ma sɔn tuguni ka n yɛrɛ gbɛrɛ haramu na hali bigan minnu tun b'o fɛ ɲɔgɔmɛw ni misi minnu tun b'o fɛ o tun bɛ to ka ninnu le nɔnɔ bɔ sɔn k'o kɛ o ka daraka ye ka nɔnɔ min o ka bigan nɔnɔ min Saadi bin Abi Waqas bigan min tun b'o ka so kɔnɔ bigan de bɔla ka taa sigi ɲɔgɔn fɛ ka taa sigi ɲɔgɔn ka bin dom a nana ye bigan ye sigi ɲɔgɔn ka bin dom na Saadi ko munna anw ka bigan anw ka misi walama anw ka ɲɔgɔmɛ bɛ bɔ an ka so kɔnɔ ka taa sigi ɲɔgɔn ka bin dom ale do ko k'a tɛ haramu dom na an ka bigan ye min kɛ nin a ma baara ɲuman kɛ nin dɛ subhanallah adamaden de bɛ kumana ni misi ye ten walama ɲɔgɔmɛ ko ɲɔgɔmɛ taala maa gbɛrɛ ka bin domu min t'olu ka bin ye Saadi ko ale tɛ nin bigan nɔnɔ min kɔ ale k'a sen bɔ nin bigan nɔnɔ min na munna parce que bigan ye fɛn min domu ye olu ta tɛ bigan ye maa gbɛrɛw ka dumuni de kɛ est-ce que olu bɛ se o kiti kɔrɔ kiyama lo ale fana ye tila o la fana ka bigan ni nɔnɔ bɔ k'a min a bɛ komi ale ka bigan supporter bigan ye fɛn min domu ka sɔrɔ bigan halala tɛ ale ye bigan nɔnɔ min a bɛ komi ale fana bɛ dɔ sɔrɔ jurumu na Saadi ko n ye décision min ta la an ye bigan nin kana tigɛ k'a sogo lafaran k'a di saraka ye munna parce que bigan ka ni anw ka ba ni misiw ni sagaw filɛ n'o bɛ taama o bɛ dumuni kɛ buludaw la o bɛ bin o b'a bɛɛ don mais Saadi ma sɔn kɔ parce que Saadi b'a dɔn k'a fɔ kiyama lon ale ɲɛnɛ a silanna ala kana taa ale ma ɲininka nin question ɲɔgɔnna la a tɛ fɛ haramu yela a nɛn kan muso belebelew lajɛ n'o cɛw tun bɛ bɔ ka taa baarakɛyɔrɔ n'i ma halala sɔrɔ i jija ye don ye anw ka n'i bolola kolon ye o ka di anw ye ye taa ka taa namara kɛ walama ka dayirimɛ ɲini haramu na k'o nafolo ta ka na anw labalo n'a ye n'i ma balo sɔrɔ n'i ma nasɔngɔ sɔrɔ n'i yɛrɛ ma fɛn sɔrɔ bɛ min ladon anw kan i bolola kolon ye na anw fɛ yen o ka di anw ye anw bɛ sabari kɔngɔ kɔrɔ hali ni anw bɛ ji le min o ka di anw ye anw bɛ sabari duniya tɔɔrɔya kɔrɔ o ka fisa anw ma ni kiyama tɔɔrɔya ye i kana na fɛn ladon anw kan hali n'i ma fɛn sɔrɔ kɛnɛma anw bɛ to ten tɔɔrɔya ye bori anw kan an bɛ ji ta k'an yɛrɛ balo a la mais anw tɛ fɛ i ye fɛn ladon an kan fɛn min bɛ se an bilala kiyama problème ba la an bɛ alaw taala deli ka ala yafa an ma ala m'o kɛ la sunkaro ka gɛlɛn k'a fɔ ko maa dɔw natɔ kiyama lo k'olu bɔnɔtɔw ka sunkaro baaraw la ala ka na ne ni aw ye olu cɛ ma ladilikan min bɛ di la an bɛɛ ta lo k'an yɛrɛ lajɛ ka se yɛlɛmani dɔ la tant que ni énergie ni fanga bɛ an na baara adamaden fosi ka harijɛ danin tɛ haramu na n'i ye haramu baara to yen ala yɛrɛ kosɔn parce que nin de fana bɛ maaw bɔ ɲɔgɔn na e bɛ nin fɔ sisan dɔw kɛ t'a fa la bi ma ne bila nin baara la n san 10 de e tɛ nin baara la n san 15 de e tɛ nin baara la tɛlɛgbana tɛ ko ye nin baara bila n balimakɛ ni n balimamuso i tulo ma lɔ ala kumakan na kuranɛ kɔnɔ alaw taala ko wa man yattaqillah maa min silanna ala ɲɛ ni wajibili sugu nin doli i la ele silanna ka sigi k'i yɛrɛ lajɛ ele ye waati min kɛ nin haramu baara la ka tila fana ka décision ta n bɛna nin baara dabila ala yɛrɛ kosɔn alaw taala k'i ma i tulo ma lɔ a la dɛ yaj'al lahu makhraja ala ko k'a bɛ bɔda d'i ma sika foyi t'a la mais ni limaniya le sabatinin tɛ fanga tɛ limaniya la
elle est aussi là, elle est hésiter. Et si je laisse ce boulot-là, comment faire pour avoir un autre boulot? Est-ce que... Donc, elle est une sika là. Tu te poses la question, nina ni bara to kasoro e nyina ne meka fo e kanime ka bara ke tubabu munu ka jamana na e kanime ka bara ke société mina e kanime ka bara ke fabrique mina fabrique directeur ni ebe ala ka jonde e ka patron mimi e sara mimi warbla e ka kontika oni ebe ala ka jonde ala le be garjige di aka joma e kana nyina ko de parce que ame nyina o de ko chez nous on garjige denime tubabu bara wala an garjige denime an ka patron ne bolo an garjige subhanallah garjige masay Allah taala de e patron fana ala le be patron ni balo fonyo mi samana patron bolo ala le be fonyo ni permettre patron sa samana ni ala ka fonyo tige ka patron ma domi e ka patron me tale gbede la teria bolo ma katana urgence la ni ala ye kundimi frappe ka patron ka domi abe tale teria bolo ma kata docteur sola do i ka patron ni ka harjige te nyonya slala obi kuna bi obi kuna sini patron ni adamade ne komi tunyo ne be baraka la le fe abi sarala men kana nyina ka fo ko patron fana mansa de be ambe kuna mi ala taala e kabini e masika patron bolo tunde balola et me farafina ali tunte sela ka 100 € eremna 100 kono mais itume balola ki toy onke kana nyina de akana ki kono ka fo ki ka tubabu bara wala ma ye ameriki ye bara mulula ni haramune akana ki kono ka fo ko no te ele te se balola ni yo blay kuna doron a don ka fo ko e nyina na Allah taala ko alayka bittaqwa allahi in kunta ghafila ya'tika bil arzaq min haythu la tadri فقد رزق الطير والحوت في البحر أنت كنو لا جوا كنو تبارا كلا كنو تبارا دنيالا كنو منو بسانفه كنو ببالو لا دلي مو الله تعالى لكني مكا كنو بالو أنت جاو لا جي كروا جاو بمبارا لكلا patron mane be jagaw la mais jagaw be balو لا جي كرو الله لكني مكو لو بالو من الرزاق جوني garjige yere mansay deme abamso kono a protéger me abamso kono den lanime abamso ka den soro jola den me garjige la chogodi Allah taala le be den garjige la kabini bi ba kono Allah taala le bi garjige la do anya liman nyata sikani miriam me nana ananyi ni bedabla fenfeni ya toy ka foko ala te sonama ko haramunu ebena halala bara ni wallahi ni ya toy ala yere koso kasla ala nye sika foi tala ala be bodadi ma ayole la yuruta qur'ana la no ni liman nya neni emma ko bodela ame ala taala dali ko flalo soit ame toni haram bara la sayabena kananta amara perdu anka dunya na tigala amara bono anka nyanama ya bela soit ame décision ta kanin bara dabla kan yere seniya kan yere lasigi alama ka bara senno nyini kan yere yolula anye arjina sorani bara senmanye choix flado imma shakiran wa imma kafura soit yeke ala ko malon jonye wala ma yiba ame ala taala dalika on ke yere lasigi law ka groupe jama ka ala yere yafa ama ala mo kala rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.